Ani sɔgɔma an balima internet lamɛnbagaw bi an ka video bɛna boli mɔgɔ minnu ka connexion tɛ passer Malitel la parce que l'autre jour an ye paramètre min kɛ APN min configurer o tun ye orange ye. Bon bi an bɛna Malitel ta ɲɛ yira o la pour que i ka se k'i ka Malitel configuration APN configurer. Le tout début i bɛ don réglage kɔnɔ comme l'autre jour an ye réglage yira cogo min na ne ka paramètre filɛ ne yan. Donc i bɛ don o kɔnɔ, n'i donna o kɔnɔ i bɛ réseau des données mobiles ɲini ni o ye yan yɔrɔ ye. Après i bɛ cliquer o kan, ni cliquer o kan i bɛ données mobiles ɲini, données mobiles. Donc i bɛ don nom des points d'accès kɔnɔ comme l'autre jour an donna minnu kɔnɔ i bɛ o procédure de kɛ mais simplement paramètres de tɛna kɛ kelen. Par exemple l'autre jour an ye Malitel ta créer, bon orange ta créer, bi an bɛna Malitel de ta créer cogo ɲɛ yira aw la. Donc ale fana tɔgɔ ni min y'i diya i b'o ta. Par exemple an bɛ Malitel ta, donc ale APN o bɛ kɛ en minuscule web.malitel 3.ml. On tun b'aw ladɔnniya k'a fɔ Malitel mɔgɔ waati min na u kun na n'u ka configuration ye, u kun nana ni kɔfɛ ni APN bɔ ni u tun na ni APN dɔ ye n'o ye web.malitel 4.ml, mais malheureusement o APN ma se ka marcher. Donc ale notre utilisateur fana ni kɔrɔlen bɛɛ bɛ kɛ kelen ye n'o ye internet ye ani mot de passe en minuscule internet. Donc type d'authentification an b'o bila pap la, donc an b'a valider. An ye min créer sisan ale de filɛ nin ye Malitel, an b'a ta kan, donc i b'a ye a bɛ passer. Bon APN badenba de bɛ APN badenba de bɛ an ka video nataw kɔnɔna na an bɛna APN wɛrɛ yira aw la, APN minnu n'u connexion ka teli. Donc nin tun y'an ka video filanan ye ka yira aw la. A y'aw abonné an ka page, an ka chaîne YouTube kan, a ka cloche de notification activer pour que a ka an ka video nataw sɔrɔ.